architecte ɲɛnama ka baara kɛlen mɔgɔ min diplôme jolen b'a bolo parce que ale ye kalan de kɛ minnu ye kalan fɔ ale ye olu ye karamɔgɔkɔrɔbaw ye olu fana ye kalan kɛ fo ka a kalan a jɔyɔrɔ k'a janya kosɛbɛ donc olu expérience baden b'u la olu de kan ka kalan fɔ e ye olu bɛ kɛ jumɛnw ye ça c'est les gens minnu doctorat bɛ minnu bolo dɔw bɛ i b'a sɔrɔ olu ye professeur ye olu de kan ka kalan kɛ architecte école kun pour que k'a former n'o architecte bɔra n'o nana baara daminɛ o ka baara kɛ nɔ o ni mɔgɔ min nana ten poroporolen ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka na a baarakɛminɛ tɛ se ka kɛ kelen ye parce que norme de bɛ sojɔw bɛɛ la il faut que o norme k'a bɛɛ dɔn architecture dan tɛ k'a fɔ n bɛ se ka peinture maa mun so la ka couleur kɛ bilenman ye ou bien jɛman ye o tɛ architecture ye non seulement i ye côté kelen b'a la u b'a fɔ k'o ye art ye tɔgɔlen dɔ ye technique ye architecture yɛrɛ ye o de c'est l'art plus la technique o fila de bɛ combiner ɲɔgɔn na i kan ka former a fila bɛɛ de la i bɛ cours minnu kɛ architecture la ani art la i b'o cours kelenw fana kɛ technique la ingénierie la a bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka combiner ka architecte ɲuman bɔ mais minnu b'o bɛɛ kalan i kun il faut que olu ka kɛ mɔgɔ ye minnu jɔlen minnu fana diplôme sɛbɛn b'u bolo minnu bɛ se k'a to ni e tilara i ka baara la i bɛn'i kun bɔ yɔrɔ o yɔrɔ e mana tila kalan na i bɛn'i kun bɔ jamana o jamana kan a ka dɔn k'a fɔ e ye architecte i ye kalan kɛ i ye bɔra école min na a école reconnue approuvé ordre des architectes i ka jamana ordre des architectes k'a approuvé et puis o k'a sɔrɔ i bɔra école la école min kodɔnni o de la i bɛ sɔrɔ ka diplôme bɛ d'i ma sinon n'o tɛ a ka gɛlɛn diplôme ka d'i ma i ka kɛ architecte pour que i ka se ka baara kɛ